Bisogomada ina kuma se baro bena ke min kan décryptage konna la o li faible mobilisation isa ka ba bisibla tuguni sa fanta to tambe se nga foli di maka foli di baro kolontigi ma se ku baro ka foli di an la mabaka na afle baka pe kelen la Musa Gindo fiston Musa Gindo mi flen na Musa Gindo de adia comme Umar ya jamfa do man nota ay do Umar fa do no Umar ko de tagé do Umar ko de tagé so mare no la mi ga défend tout mutaka yora de nyo famu bran yo famu depuis Musa Gindo to la fama mara fo motiver le do ya famu ngo ko do be sida ame Musa Gindo fo ko da be e su to la fini da ba fo ko sa be fo oui ne de no ka merci isa ka ba me do baro konna la bisogomada ina kuma se o betalike faible mobilisation kan o be mone ko fo faible mobilisation betalike e abe kuma min ko fo abe hake kuma de fo kuma chama ibita so min ko do o e ka fo ma o jigi pumbe ma hake do kan bara do la walma kumbe do la walma kena do kan ni o hake ma amo kundama bo ma o kun hakli be min abe fo ma ko faible mobilisation ma kun hakli be kundama na te ka fo go mo mana be mo go na me hakli kumbe hake min na no hake mana fo ko faible mobilisation ba ira ka fo ko a jamama nimisi wasa mini hakli kumbe ale ni mobilisation est contraire parce que ni ata ka jetemne na fo ko a jamama mobiliser ko ra ko jama ba mais ni fo ko faible mobilisation ko ra ko jama mo bora mais jamama boy ba fo ko sigi kun kendo ka ba ko chugamina. Ok, isa kaba owe an yamaruya ika do baro in konna la directement iba fe ka mun de fo yoro bara mini abe talike carte biométrique o nyebla bara o kaseka la clinique e ka bara o la e ka donner o la kuna fone muno bi kun kan no bara ere karara avec fenga ambado ka fo mo chama be no muno ni kuna fone kura do no ka kola muno ya ke kuto lokol de ya ola muno ya ke kuto fenro la meni bara o falena ani fena ni film muno ni olu kara bara yere ko do be no muno film sanun kero to ola do be film sanun kero jamula do be alu bangero flu kerola afora ko yani anga ta bara kurala ka so e ka amena carte biométrique mingla no bara kera ka ba o fena ni be ke kudai ya sa o fili ka se ka dogo ya ko sebe ko ka mise à jour ke carte biométrique bara ola donc o mise à jour o bara de damnena ka bi janvier kalo clé kononton o janvier kalo clé kononton a bara du kanga kunje mars kalo clé bisaba ani kele o ore hukumu kono kunu ministre somi no nyeshinemel konana lakana ko ani protection civile o koma o de ye bataki min konala ne aye ni kuna foni ndi ambe akato yinike la be of o kuna foni kono ay min fo o de ka fo ko oluka jatemna ya yirula ka fo ko kabi bara ndam nena ko jama hake jigi kundalembe jama hake minka ko ate ko kundama bo faible mobilisation o de hukumu kono ka ba da jama klo kan ka fo ko bara nu ko ube sena wa ube ka ke anye binani ma ko allo ya asro ko kuna foni charla anye binani ma ka yoro form ko nyana ko nga ko alsa ko bara nu ka tika ke nimisi wasa konnala ministre so ka puma kono akoko ka dunda mo ko kloka ka foko ka kenyeni chronogramme yere o kunkan ko be chugomi koni marsi kalo kile bisaba ani kelen sera ko lube wajibiya ka munu ta munu be no ani munu alnam abara maseka ke kata imprimer o chugala tento wana imprimer a fenani abe di mo ko o chugala film munu no be mo ko munu tala o be continuer ni o flie kuma encore mi o kora ka fo ministre so ka famula par exemple ni ne masekata e ke flibe ne ka carte nina la par exemple ne jamu ni fenga ni flibe ola ne ka carte nina la e ke ne masekata mise à jour ke ne ka carte nina film ngo kono carte biométrique fene be bono flie il faut que précision ga dit c'est pas parce que qui t'a soro koni mata kata mise à jour inke mais au kora ka fo film no olu bitala olu flite se ka corriger donc ça veut dire tout simplement que mise à jour ni flite mo mtala ni flip fanchite mo mtala ata kumbo e kata mise à jour ke ngabe ala kaso e ke fin keni ni piche amana ke chugo mo ko bara o evoluera mo chama ko ne ko étudiant wakati mi afenga bike bi amana ke chugo ne kuna fundila de fo ka ye ne ka donner donc olu na nyona glanglanu fika ta katolu baraka donc ministre so dun ko ni
marsi kalo tile 31 sera k'u bɛ wajibiya k'a labɔni o fili ye fili minnu n'olu tun bɛ mɔgɔw ka aravɛku kɔnɔna la. Photo fana b'a la kosɛbɛ. Photo ni fɛnw photo fana ka photo fana lakuraya ka sɔrɔ ka mɔgɔw ye photo ta wagati min ani o wagati ɲɛda ani bi ɲɛda olu tɛ kelen ye donc a bɛ se ka confusion don hali n'i ka carte biométrique b'i bolo peut-être que dɔ bɛ se ka siga yɛrɛ k'e tɛ parce que e ɲɛda évoluera i tɛ o cogoya la ten bi donc olu bɛɛ ye a nafaba ye donc ministre so y'o hakililajigin ni o ɲɔgɔnnaw kɛ ka hakililajigin kɛ ko baara ninnu k'a bɛ ka kɛ police sow la gendarmerie brigade la centre principaux d'état civil la préfecture la jamana kɔnɔna la k'a bɛ ka kɛ mission diplomatique jamana kɔkan na donc ko bɛɛ ka wuli ka jɔw kɛ yanni marisi kalo tile 31 cɛ ka taa nin baara in kɛ nka ministre so ka nin communiqué in kɛrɛfɛ réalité ye fɛn wɛrɛ fan da tugun. Siga foyi tɛ o kuma la. Umar Koita. Ne yɛrɛ ka ɲininkali b'o réalité ko in yɔrɔ la Isaka parce que an b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ olu b'a fɔ k'u bɛ wuli ka taa nin yɔrɔ in na k'i bɛ taa tɔgɔ sɛbɛn kɛ walima a sɔrɔli ko dɔw bɛ soli ka taa u t'a sɔrɔ yɛrɛ fiyewu an ye maa caman ye maa minnu y'o fɔ. Oui a bɛ b'a fɔ ko ministre so kɔni y'i sigi u ka bureau nin kɔnɔ ka communiqué dɔ bɔ communiqué min ni ani réalité cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ni baji yanni n ka yɛlɛn jɛmukan na dɔ ye n wele a tigi ka numéro bɛ n kun yan nɔ n b'o o témoignage dɔrɔn ta. A ko a ye an ka thème mɛn ko il a l'impression que an bɛna kuma nin ko de kan k'a b'a ka témoignage kɛ k'ale ta ye Yirimajɔ ye Yirimajɔ état civil k'ale ta ye yen ko nin y'a 4 jours de ale b'a ka baara bila ale b'a ka baara to yen dɛ ka permission demander k'a ɲini a baarakɛɲɔgɔn dɔ fɛ n nɔ labila n bɛna taa n ka mise à jour kɛ ale b'a ka baara bila ko don fɔlɔ k'ale taara k'ale tun ye 97e personne de don filanan 100 et quelques ko ka sɔrɔ k'ale wulila 4h30 di 4h30 ale wulila o de la ko 97e personne don fɔlɔ don filanan 100 et quelques don sabanan 200 et quelques don sabanan don naaninan ale yɛrɛ taara ale y'a ye k'a fɔ aran bɛ cogo min n'ale nana ka na tikɛni ta tuguni a bɛna fɛn ale taara a ka baarakɛyɔrɔ la donc faible mobilisation ye jumɛn ye o la sisan centre d'état civil Yirimajɔ n'a fɔra k'a fɔ ko mɔgɔ min wulila 4h k'o tigi ye 97e personne ye o faible mobilisation ye jumɛn ye. Isa kaba yɔrɔ dɔ fɛnɛ bɛ yen nɔ ka soli ka wuli ka taga aran minɛ o t'a problème ma yɔrɔ n'i ye aran sɔrɔ erreur bɛ minnu ka fiche individuelle la an bɛ se k'a fɔ o cogo la parce que a témoignage a cas dɔ kɛra anw yɛrɛ la ne yɛrɛ dɔgɔnin na a bɛ aran sɔrɔ ka taga erreur min b'a la u b'o don machine kɔnɔ k'a ka taa ka na 1 mois après a bɛ segin ka na u b'a tirer k'a d'a ma o erreur kelen b'a la depuis mois de septembre fo sisan. Donc ministre so sincèrement moi je ne comprends pas ministre so bɛ fɛ ka message min passer ni communiqué fɛ soit message kɔnɔ message dɔ de bɛ ministre so bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna clairement k'a fɔ ko ni a ma ɲɛ ni marisi kalo tile 31 sera an b'a imprimer o cogoya la o message de dogolen don ni message sinon en réalité faible mobilisation tɛ yen nɔ grande mobilisation de bɛ yen mais a tɛ ka sɔrɔ de a tɛ ka ɲɛ sɔrɔ mɔgɔw bɛ soli ka taa mɔgɔw bɛ wuli mɔgɔ dayɛkɛ min ye n wele k'a fɔ n ye n ye témoignage kelen ta mɔgɔ dayɛkɛ min ye n wele k'a fɔ n ye dɔ ye depuis kunu tilegan fɛ dɔ ye a ci ma fo san ministre ka communiqué bɔlen mɔgɔ fɔlɔ min y'a ci la ne yɛrɛ ma fɔlɔ ma communiqué sɔrɔ mɔgɔ dɔ particulier dɔ de ye communiqué sɔrɔ a y'a ci ma WhatsApp la ko mais k'olu tɛ k'a faamu ko a ma daminɛ olu fɛ yen a ma nɔgɔn olu fɛ yen nɔ a ma daminɛ yen yɛrɛ bon ministre so bɛ se ka communiqué b'o la cogo di ko o baara ko mɔgɔw tɛ k'u mobiliser c'est vraiment ni ministre tulo bɛ an na on a beaucoup de respect pour ce monsieur c'est un travailleur mais mɔgɔ dɔw bɛ k'a bila fili kɔnɔ. Alors o yɔrɔ la sisan i bɛ se ka cikan kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn lase a ma mun de kan ka kɛ concrètement walasa nin baara in bɛ se ka ɲɛ cogoya mun na. Min kan ka kɛ d'abord ministre yɛrɛ ka jigin terrain kan ministre ka jigin terrain kan ka taa réalité lajɛ filanan ye min ye u bannen don min ma fo gouvernement ka sɔn k'o de kɛ aravec kɛra cogoya min na o kelen ka kɛ u ka fɛngɛ di opportunité di denmisɛnnin dɔw ma k'u former au moins ka d'abord délai prolongeli o bɛna kɛ wajibi ye ka au moins denmisɛnnin 500 ɲɔgɔnna ta hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ la convaincre ko faso baara dɔ ka buruburundiw ma min tɛ pɛrɛ bɔ ten kosɛbɛ u yɛrɛ k'u sacrifier bi na mali kura kunkan kuma mɔgɔw bɛ se ka fɛn caman kɛ ni i sera kuma fɔcogo la mɔgɔw bɛ se ka fɛn caman kɛ mali kura ye ka denmisɛnninw mobiliser k'u former
ka ni fɛn ninnu d'u ma u k'a baara kɛ a baara tɛ ɲa polisiso ni mairie kɔnɔ n bɛ segin a kan a baara tɛ ɲa a tɛ ɲa baara wɛrɛw bɛ yen ka kɔrɔ kuma na gɛlɛyaw bɛ olu la gɛlɛyaw bɛ olu la et puis olu sɔri ko n'a kuma caman ka ca kosɛbɛ ko ni fitini o fitini i bɛ taa sɔrɔ ko wɛrɛw bɛ ko jukɔrɔ minnu ni an tɛ se k'olu fɔ mɔgɔw b'u témoignage fɔ an ɲɛna an t'an yɛrɛ bila olu bɛɛ fɔli la sɔri ko minnu b'a la an k'olu to yen an ka nin yɛrɛ u ka jeunes former jeunes ka nin baara kɛ a ka lakile faamuyali ko ɲuman o bɛ sɔgɔmada in na walawalali kan Isa Kaba wagati ale fara kuma kuncɛ la kuma kuncɛ ye min ye mɔgɔw fana ni tiɲɛ na a baara bɛ ka commencer ka mɔgɔw tɔɔrɔ dɔɔni hali n'o y'a sɔrɔ bi n bɛ segin a kan transition in chance ye min ye c'est que jama fanba a ka waleya kelenw ka di jama fanba ye hali ni mɔgɔw ye degun sɔrɔ u b'u muɲu u ka degun kan mais ni côté cɛ kɔnɔba dimi n'a sera hakɛ dɔ ma a bɛ tɔɔrɔ dɔɔni donc u k'u hakili to o yɔrɔ la ministre ka éviter ka nin communiqué ninnu bɔ a ka taa terrain kan n'a taara terrain kan a bɛ f'o ma ko visite inopinée a k'o kelen ni fila kɛ tile filani na bana a bɛ na a ye san réalité ye min ye n'a taara a centre dɔw la ne b'a dɔn maliyɛn dɔw bɛ kuma a fɛ n'a taara mɔgɔw sɔrɔ centre la gɛlɛya min bɛ yen mɔgɔw tɛ hésiter k'a fɔ a ye anw fana ni minnu ye médiaw ye ministre fana b'an caman lajɛ que ce soit Comso que ce soit Renouveau a ye jigi terrain kan aw ka taa mɔgɔw hakilina ta ka n'a di walasa jamanadenw ka bɔ a kala contrairement tout ce qui est contraire ministre ye communiqué min bɔ nin cogoya la tan an bɛ foliba di ka taa Aba n'a ka denbaya Madu Kuyate Kotara de maa ɲɛmaa don an bɛ foli di ka taa Bamindaw Madu Jara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Segu an b'u fɔ an ka cɛkɔrɔba fana bɛ Yatasa ale fana bɛ Segu an bɛ foliba d'a ma ka Kayikaw fo ka Ɲorokaw fo Ɲoro duba bɛɛ lajɛlen an bɛ foli du bɛɛ lajɛlen ma Umaru Koyita Fata Tumata an b'an ka foli la Isa Kaba ta ka lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ Michel Kuloma fo ka lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo Babugu Dara an ma ɲinɛ ko an b'a fo an ka foli bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen Isa Kaba yanni an ka wuli a ka kan nisɔndiya kunnafoni an k'o da kanubagaw tulo kan fɛn min bɛ tali kɛ an yɛrɛ baaraɲɔgɔn a n'an teri la Kadijatu Tunkara voilà a y'an sama filani na ale ta kɛra filani ye an b'a fɔ k'Ala ka denw bɔ an kun bɛ zɛri fana ka denw kɛyɔrɔ la kunun kun bɛ yen nɔ ko mun na aw ma taa k'u bɛ fɛ k'aw ye k'an bɛ sira la e taara i ye cɛkɔrɔbaw sɔrɔ ala yen nɔ voilà Tomota Moriba Bugu ko ne bɛ sira la bi n'Ala sɔnna an bɛ dugawu don kɛ denw Emmanuel fana ni Emmanuel Kulubali journal président de la ja bɛ journal président de ba in bɛɛ la jako bɛ yen ne dun ye kangari gɛlɛn da yɛrɛ nouveau cɛw ye dɛ ja bɛ journal président de ba in bɛɛ la jako bɛ yen Emmanuel Kulubali fana muso jiginna an bɛ Basaro Ayidara fana fo Yakuba Sise an bɛ foli di ninnu bɛɛ lajɛlen ma u bɛɛ bɛ ka lamɛnni la nin wagati la kanubaga bɛɛ bɛ fo ka wuli k'an sigiyɔrɔ to Adel Samake bolo an ka dibila baarakɛbagaw an bɛ foli ba di u ma ko baara ɲɛna ka kan bɛɛ bolo da sini sɔgɔma 7h15 wagatiw la yanni o cɛ Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ